kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta bi dɔnkibaru a tɛ bolojugu kan a labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na tarata juillet kalo tile 3 san 2018 a kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma baaraɲɔgɔnya ani projet USAID o ni ɲɔgɔn cɛ u ye kɛnɛ sigi n'u ko ma kɛnɛya jɛmunkan KAJIKA ka laselikɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma baarabolo ninnu kan mun ɲɛsin bɛ kɛnɛya den ani ba o ka lafiya kama a kɛra sibiridonya tɛmɛlen kɛnɛya minisiriso o kɔnɔna na. Mohamed Ali Bachili ale ye laselikɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma a ye kumakan min n'a y'o don ba la o de ye labɛn minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmayasigi kalataw ma n'a tako fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ. Ale fɛ n'ale ye cɛbɔ ye association tɔgɔ la n'u ko ma association pour le Mali APM bakuruba fɔ la a ko jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ kalata a kɛ man di a la. Jamana 5 jamana ɲɛma n'olu bɛ G5 Sahel o kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo suyanfan fɛ u n'u tɔɲɔgɔn Faransi jamana tɔgɔ la Emmanuel Macron ka hakili jagabɔ kɛ ngujigici wale min kɛra o lahalayaw kan. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la sanga ani waati ala k'an to ɲɔgɔn ye. An bɔra ka fɔ sisan daani na minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya lahalayaw ma baaraɲɔgɔnya ani projet USAID u ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya jɛmunkan hokumu kɔnɔna na n'u ko ma KAJIKA bakuruba fɔ la u ye laselikɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma a kɛra sibiridonya tɛmɛlen mini kɛnɛya minisiriso o jabala la conseil technique baarada in tɔgɔ la o ka bonya kɔnɔna na campagne min ni a welewele dara jigisigi ka ɲɛsin ba ani den min bɛ a dɛbɛ la olu ka lahalayaw a bɛna kɛ tile 90 baɲango kɔnɔ k'a dabɔ juillet kalo tile 15 nata ni kɔni ye ka kwajo kɛ ka ɲɛsin kɛlɛbolo ma n'o ye ba sali yalima den sali bange kɛ waati da bɛ se ka sigi o la cogo min na ni kɔni bɛ bila minan kɔnɔ mun n'o ye diɲɛ ka laɲini ye k'a fɔ ɲɛtaa sera olu ka walankata yanni san 2030 cɛ. Mohamed Ali Bachili a ye laselikɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma kumakan min n'a y'o don ba la o de ye labɛn minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmayasigi kalata ma an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ ale ye cɛbɔ ye association pour le Mali o tɔgɔ la APM bakuruba fɔ la a ko jamana bɛ lakanabaliya bulon min kɔnɔ bi ko kalata kɛ man di ka maire ka bɛn o waati ma. Maître Mohamed Ali Bachili a ko ale ta tɛ dɔwɛrɛ ye ka hakili lasɔ min kɛ ka welewele da k'a fɔ labɛn minnu bɛ ka kɛ jamana ɲɛmayasigi kalata la ko jamana bɛɛ lakanabaliya minan min kɔnɔ bi k'ale siran bɛ ni kalata bɛna se ka kɛ kalata ɲuman o waati kofɔlen in na. Maître Bachili fɛ diaspora n'o ye maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu caman balila u ka jamanadenya hakɛ dafali la n'o ye kalata ye ko k'a sababu kɛ kalatala hakɛ min kun dɔn bɛ o ye 492 ani 500 baɲɛngo k'a sɔrɔ maa minnu si sera kalata ye olu cɛla ko bɛ taa maa miliyɔn 6,500 baɲango. Fan wɛrɛ fɛ a ko lakanaba minnu n'olu taara nin ko in na o bɛ maa 11 ko fɔ ko k'a sɔrɔ bureau 23 de bɛ yen. Mohamed Ali Bachili n'ale ye cɛbɔ ye APM mɔgɔw o tɔgɔ la a y'a ɲini jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita fɛ a ka cɛbɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka sigi u ka kuma lakana lahalaya ka jamana kɔnɔna na yaasa kalata bɛ se ka kɛ kalata sabatilen ye cogo min na. Jamana 5 jamana ɲɛmaw n'olu bɛ G5 Sahel o kulu kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo suyanfan fɛ u tɔɲɔgɔn ka minan kɔnɔ n'o ye Faransi jamana ɲɛma ye Emmanuel Macron yaasa u bɛ se ka kuma lahalaya kan cogo min na n'o ye mugujugutilaw ka waleyajuguw ye n'o kɛra nin waati furancɛ tɛmɛlen in na. Macron fɛ kɛlɛ in sebaya bɛ se ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen fanga kɛ kelen yaasa ka mugujugutila jatigɛwale kɛbaaw k'u gɛn ka bɔ an da la an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. A ko ale ka laɲini ye min ye o ye ka dan sigi nin jugutigi ninnu ka taabolow la. G5 Sahel ale ka kwajo bɛ se ka na ni o ɲɛnabɔli ye. Mali, Niger, Burkina Faso, Tchad, Mauritanie ani Barkani ni ONU ka wolomasiri tabafulamatigiw MINUSMA olu ka baaraɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na. A ko ni o kow sera ka sigi ɲɔgɔn kan a cogoya yɛrɛ la a dɔ la an bɛ sebaya sɔrɔ ni mugujugutila jatigɛwale kɛbaa ninnu kan.
Union africaine farafina tɔnba a ɲɛmaw u bɛnn'a kan k'a fɔ u bɛ wuranda u ka cɛbɔya u bɛ o kɔrɔ don kosɛbɛ francophonie o ɲɛmaaya ɲinini na u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ Nouakchott o sen fɛ ni kunnafoni ninnu bɔra ka bi kunungo ntɛnɛn maa ɲɛeleke dɔw fɛ nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrɛjɛkulu maaw fɛ Fanta Sidibe k'a lase ne Seyidu Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam fimani kale to suya kɔlɛ la ni Ala b'an ka jɔnya na sini ye don dɔ ye an n'a lahalaya don an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya kunnafoni kura yɔrɔ kelen ka laseli kɛ ka ɲɛsin aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye an b'a fɔ aw ni ce maraka fama ka journal Banbara a lamɛnli la ka hakili jigin kɛ ka ɲɛsin aw ma n'a b'a fɛ ka maraka fama ka journal lamɛn kura ye a bɛ taa journal en ligne sanfɛ n'o ye kunnafoni disira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an k'o ma malizoom.net malizoom.net n'i y'o kɔngɔn i bɛ maraka fama ka journal Banbara i b'a lamɛn kura ye i bɛ kunnafoni wɛrɛw ye minnu ye sɛbɛnnenw ye minnu ye fɔlenw ye nanzarakan ani bamanankan na n'olu waliyara maraka fama n'a ka cɛdenw fɛ malizoom.net sanfɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Sala Mamadu wasalim maraka fama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye